Salam alekou, nebolo mou. Euh, nouvel duman be dougou kono. Nouvel duman mou be dougou kono, nan minan dan do ala, o de ye kafo, kwa gafolibe, angan sen kolonel be la jelenye, angan folibe armeniye, angan folibe malidem be la jelenye, ani maliterou. O la sa, nebolo mou. Oye mounye nan mena do fo ala, o de ye kafo kou, sedea tun ye cɛya kan fɔ a hakilibɔo la kudeta kele niger ko ni sorasu ma faga bila nuu ma bazom ta kaa sigi faga la turu ko dimasi tɛmɛ ba yi na ku minimi mana se ka tɔrɔma kɛ k'ube nigɛrata kɛ awa o fɔ ani cɛɛw k'i kan bɔ nio yi jɔni ye o ye kolonɛl ansimi na jɛn ɲɔgɔn sɛn colonɛl bɛɛ lajelen ka kila ka kan ka Capitaine Traoré ko fana fara ko olu be e, nigɛr dɛmɛ sira bella la ko nuu ye kɛlɛta ka ɲɛsi e, nigɛr ma kou b'olu sɔrɔ ni nɔ u ɲɛ o lasa koo kɔrɔyi de k' fɔ ko sedeyao ye kɛlɛtigɛ ke mali fana ma burkina fana dolaw kuma kelen dila k'a fɔ u sira na oyaye, yé, a yé niko ose kounafou, ani barakeli ode telera kar e colonel asimi anaka armé Oye ekman charman blakata niger ka frontier mali frontier ani kodi ani senegalitia ah, oui, ani jeritje a me anio faga vidola ouye ma bafla blakata kodi wartje ani misirou avion drone ani seroni blending ani servi de renseignement ka senegal tafana bafla blalakata kata nofana ani minatcha bon ola ani jere yere buru ka do ye no ma banani de blalakata ofroche lab neanga srasui korobe do bola ya famia bala odun o talo kelila kon senica blakuna o yemuke

klu fana sirankoyi parce u y' do ko bɔra tlona o lasa an ye mun fana fɔ n'o de ko bɔra kɛnama sisan ka dɔ kaa fo ko resio ka ya faamiya ba la koopera munu nana an fɛ mali kɔnɔ olu caaman de nana bayirigaw nana o la n'u fana bilala ka ta frontiyɛre o la ani mina caamanw de nana

nie be helikoptere bet drone bete unan n bɛo keleku jatigɛ foka damarsiɛbe malikɔnya walasa o kelen kuusira ni ku jorɛ menkɛ kokeplus nigeria abadoo présiden uyo nege kusuk plasita kadoma noye sedao ɲɛma yaye o yi dafa ɲɔmgu jalana jayigi ji tada agrɔbado a ka yafamila sena maaw yafa ya ɲɔ vidio kan ka tɛmɛ k'a filila k'ale ti se ka décision ta k'a fɔ k'a bɛ olu ka armé wuli ya ka taa nizeri kɛlɛ ni olu ma yamaruya da ale ma k'a ka segin a kɔ sisan sisan ko mun da ka di a la o de ye o ye a segin na kɔ donc o kɛra gɛlɛya yɛsɛlaw bolo etantonde ke alazani alimakisa y'a lɔ olu bɛɛ to jigidalendon eh, nizeriya de kan nizeriya sen bɔra a la olu e tɔw tɛ fɛn ɲɛ a ko la o a tɛ kun u la k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛ kɛ hali nizeriya yɛrɛ dɔrɔn fɛ surtout k'a fɔ ko mali ka arimɛ ba y'i donni kɛlɛ la e ni burukina fara o kan olu y'a dɔn k'a fɔ a cogoya c'est tout olu bolo koyi et puis mun b'e nii k'a fɔ fana o ye komi jamana dɔw bɛ senna o la olu ma sun an ye jɔli jɔli wɔya ka kuma mɛn. Eh, nan fora kou, kou srasou tara kou ditake, obikeke, kou niya kou srasou be kou ditake, kou sivilou de ma kleon, ale re sivili yo kou, ale tmiye balontan nan kore. A kou me, kalema mou fabou, kou nan fora kou eh, srasou, kou kou loup kere, kou loup genga mou fwala, kou me, kou sivilou eh, mounou nouye politi ma ouye, kou loup be eh, kou ditake konstitisyonel ke, ki yisigi fwala, seda ou tifen fwo, e eh, dunasi mahachite kouman oula, kou fwo ka fwoko, a kou nou, Mainye, ka ko n'a ma ɲɛ dɔw bɛ kɛlɛ kɔnɔ yan k'a bɛɛ de k'an ka kɛlɛ ko minnu ye kundi ta constitutionnel kɛ a bɛ dɔn o a k'an bɛ maa min bɔ o y'ala sani ye aa ni ala sanni man di sisan o parce que ala sanni a, a le janfa an b'o don ɛɛ e, mercenaire ko tuma na ja libereenw kun b'a la a liw ta ale t'a kalama sɔrasiw tɛ dɛ sɔrasi kɔrɔw bɛ sɔrɔ a ye ni mercenaire bɛ sɔrɔ a ye n'a tɛ libere a ma ban a ma a y'a kɛ sira de la a Ulu si sentala ọ ulu kokulu te dọsida wuka ni n kere na a bụ fana sentala bụ ma'amu beka e, siran sir, doni doniyere na ma njele fọ akụla onye umar si soko ambalo aliyiyar e, har n'a ya ofo kawai dọla e surasi yana mata liburu ka surasi cani eh, ntabe-kabe na ni

Kafou oube alamina kafou ko bazoum, ko diagwe la koko oubla, djamana din djman be so oma bi, be bane mamouna. E, ne bane bou, han ni mante wara oumi yorola, bekan gado kafou, tou mine ou kouye, nou lo koko loube intervensyon militer ka. Tekoun la ou, ou dike koun dalen be Nigeria de ka, ane Fransi. Fransi doun bado bi kafou, be se kalen do alen la kafou ko, ni intervensyon kera se ke Fransi de nou ba la, paska ane be nou lo gena kada ou katroum. an ma n'i ko n ye wa ɔ wa ko ko balalen abe ko dɔgɔyalen sakoye o de kelen filɛ olu ta ye faransi kaman sula ji la sedda o kaman karila sisan nɔ ɛ fanga bɛ jɔ na fanga bɛ kolonɛli asimi a la jɛɲɔgɔn minnu ɲɛ iya faamuya b'a la u kan di. ni k'a wale jira nkɔrɔ ten ka sɔrɔti wuli ka taa n'olu ye nizɛri a n'u kɛ k'i ma bɛɛ lajɛlen k'a instale ka ban ko dɔn k'i ka awiyɔn ta ka na pan nizɛri kunna u b'a lajigin ko filenkolo awo o la frontiere bɛɛ datugula ka ban n'a kɛra o ye misili bɛ se ani awiɔn bɛ pan ka ni jamana fila minnu tugunni ba a na kan a bɛɛ ye bambaridi yɔrɔnin kelen o tuma u b'a dɔn k'a fɔ ko cɛya a kuma man ca koyi wale dɔrɔn de olu ye kuma caman fɔ ka ban nka caman ti a sinmi ma fɛn fɔ kapitɛni tarawele ma fɛn fɔ olu ta jalan kelen dɔrɔn de fɔ ko ni aw sera nizeri ma a bɛ kɔmi aw sera on de ma. Ulasa ambau kere kuma bana u ato beye manga Ola ulasa anga furi banga armene. ka utok ka fwa un mali maliang bela jeli a ah, anga fierte ka anga ka arme benye ananga stra be no kolonel Ceduru, ka abdullahi Maiga fraka kolonel abdullahi Maiga fraka fula. De nyumando, de de ma fula jamana denyuma do den baraka ma dedo kuma ambela jeli den baraka yang deyang bela jelenye do de ba ambela jeli ko. alaka dole do ka halibe alaka here ka anga sarasu nunu nye alaka here ka anga guverma nye alaka here ka anga sente animali dembe la jelena bela jele na odi ake dama mutara ka mina ese dauka aga kamina aga agha ani a ni do mu duwaukwun tamali